Aw bisimila ye Mali ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Bulukesi ale yɛrɛ ni Mondoro ni binkanni wale dun kun taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma yen nɔ. Ko nin waleya cɛjugu in kɔni tɛmɛnen kɔfɛ, ni kunnafoniw kun y'a jira k'a fɔ ko maa 25 bɔɲɔgɔnkɔ de kun ni tora la, ko ani maa 60 ni kɔ n'u olu kun tununna. Ayiwa, kibaruya kura min sera ma, u y'a jira k'a fɔ ni maa minnu kun sara, ko dɔ farala maa sataw kan, ko olu bɛ taa danni kɛ fo maa 38 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ la. Wa min yɛrɛ ye k'a fɔ ko maa minnu kun tununnen don nin yɔrɔ kofɔlen in na, n'o ye Bulukesi ale ni Mondoro ye, ko a bɛ taa maa 60 kɔni na. Nka o maa 60 kɔni na, a yirala k'a fɔ ko maa 11 kɔni bɛ yen nɔ, olu kɔni yera. Wa min yɛrɛ ye maa 17 ye, olu fana yera Burukina, n'o ye Mali kɛrɛfɛ dugu dɔ kɔni ye, n'o o dugu tɔgɔya ni yɛrɛ ni nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛ furancɛ la. Ayiwa, an b'a yira k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi, min yɛrɛ ye Mali finitigiw ye, olu kɔni ni banbagatiw bɛ ɲɔgɔn na hali bi, walasa ka se ka dankari ni banbagati wale ninnu na. Wa min yɛrɛ ye banbagatiw ka fanfɛla ye, a yirala k'a fɔ ko maa 10 ani kɔ kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni sara. Wa min yɛrɛ ye maa caman kɔni bɛ yen nɔ, ko olu kɔni minɛna an ka finitigiw fɛ. Wa hali bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi, an ka finitigiw kɔni bɛ baara la walasa u bɛ se ka bolokari ni maa jugu ninnu bɛɛ lajɛlen kan, walasa ni banbagati wale ɲɔgɔnna fila kana kɛ an ka dugu kɔnɔ tuguni. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ ko taji feere yɔrɔ caman kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ, ko n'olu kɔni ni yamaruya kɔni t'u bolo ka dayɛlɛ, ko o caman kɔni bɛ ka datugu. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ min sigilen bɛ jagoko kunɲaw kunna, ale kɔni wulila ka baara dɔ boloda, baara min hukumu kɔnɔna la n'u u bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ taji feere yɔrɔw la, k'a yira k'a fɔ taji feere yɔrɔ min ni dayɛlɛni ka kan, ani ka tajiw yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ni n'a sɔrɔ ni taji ninnu ka ɲi nɔ. O hukumu de kɔnɔna la, u y'a yira k'a fɔ ko taji feere yɔrɔ damadɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko olu yɔrɔ kɔni bɛ datugu, wa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ k'olu datuguna. Ayiwa, hakililajigin na, an b'a yira k'a fɔ ko kabini dɔgɔkun tɛmɛnen yen nɔ, ni kasara caman kɔni bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ, n'o kasara ninnu tɛ dɔwɛrɛ min yɛrɛ k'a fɔ ko bolimafɛnw kɔni bɛ jɛni u yɛrɛ ma. O hukumu de kɔnɔna la, ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɔra ka nin baara in kɔni boloda. An b'a yira k'a fɔ kabini sɛtanburukalo tile 24 kɔnɔna na ni nin kasara ninnu daminɛna, n'o yɛrɛ kun ye mobili dɔ ye ni ale kun falen don taji la, ni ale yɛrɛ kɔni ye kasara jugu kɛ, n'o kasara la ni maa 10 ani kɔ bɔɲɔgɔnkɔ kɔni ni tora la. O hukumu de kɔnɔna la, ninnu kɔni wulila k'a fɔ ko u bɛ nin baara kɛ walasa ni kasara ɲɔgɔnna kana kɛ an ka jamana kɔnɔ tuguni. Ayiwa, min yɛrɛ ye k'a fɔ kamiyɔnba in kɔni ta kɔfɛ, a la mobili naani bɔɲɔgɔnkɔ kɔni fana jenina ni togoya kelen ninnu na. Ayiwa, hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka yira k'a fɔ minnu yɛrɛ ye nin mobili jeni ninnu kun ye, walasa o kun bɛ se ka da an tulo kan cogoya min na. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ ONU, ni ale yɛrɛ ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye, ni olu ka kɛlɛkɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ, ni an b'a fɔ ma MINUSMA, olu kɔni bɔra ka sɛbɛn bɔ, sɛbɛn min na u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma diya ni binkanni wale min taara ka ɲɛsin Mali finitigiw kan Bulukesi ale ni Mondoro. Ayiwa, kibaruya min sera ma, u y'a yira k'a fɔ ko ɔkutɔburukalo tile 2 kɔnɔna la, min yɛrɛ ye MINUSMA ye, ni o ye ONU ka kɛlɛkɛbolo min b'an jamana kɔnɔ, olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya kɔni yira binkanni wale min taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma sɛtanburukalo tile 30 kɔnɔna la. Ayiwa, o hukumu kɔnɔna la, u bɔra ka yira k'a fɔ ko ni banbagati wale ninnu, ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la, ko sabula ko olu kɔni ma jɛn ni nin ye, ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko olu ka nin min yɛrɛ ye ONU ye, ko o ka ɲɔgɔn ɲɛba dɔ la, ni o ye a ɲɔgɔn ye 94nan kɔni hukumu kɔnɔna ye, ko ni o ɲɔgɔn ye kɔni kɛra, ala ma mɛn kosɛbɛ, ko o ni o kɔfɛ de ko ni binkanni wale ninnu kɛra. Ko wa a y'a yira k'a fɔ fana ko o ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔna la, ko kuma min kɔni tun bɛ sen na, k'o ye Mali kɔni ka lakana ko kuma ye, ko min yɛrɛ ye k'a fɔ Mali a n'a kɛrɛfɛ dugu caman kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw kɔni bɛɛ wulila ka dalon kɛ Mali yɛrɛ ka lakanako la, ko walasa lakana ka se ka segin ka na Mali la cogoya min na. Ko o hukumu kɔnɔna la, n'a fɔra ko nin binkanni wale ninnu kɔni taara ka kɛ, ko o b'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu minnu sen bɛ ni binkanni wale la, ko u tɛ fɛ bɛn de ka segin ka na Mali la. Wa ko min yɛrɛ ye bɛnkɛ kuma ye Mali la, ko olu kɔni bɛ o baaraw kɔni kan, wa ko olu kɔni tɛ o baara bila mɔgɔ si kɔni kama, ko olu kɔni bɛ o baara kɛ fo ka s'a dan na, walasa bɛn ani kelenya bɛ se ka na Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ cogoya min na, ko o ye olu ka baara ye, wa ko olu bɛ baara in k'a sen na. Ko min yɛrɛ ye ni binkanni wale in ye, ko olu kɔni bɛ u ka baara fɛn fɛn kan ka kɛ u ka fan fɛ, k'olu b'o kɛ walasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la, ani maa minnu ye nin binkanni wale jugu ninnu kɛ, walasa u bɛ se ka bolo kari u kan, u ni kiri min ka kan, o kɔni ka da u kan. Ayiwa, hali bi o hukumu kɔnɔna la, u kɔni ye tasibila kɛ banbagatɔw ye, ani ka dugawu don kɛ maa minnu kɔni joginna. Ayiwa, kibaruya kuncɛla, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ ko baarakɛyɔrɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ, n'a sigilen bɛ jagoko hukumu kɔnɔna la, olu kɔni ye min yɛrɛ ye k'a fɔ sɛ caman kɔni minɛ ka an ka jamana kɔni donda la. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛɛ kɛra tarata tɛmɛnen ye. Ko min ye ni cakɛda in ye, ko ale kɔni bɔra a ka jateminɛw senfɛ, ko a yirala k'a fɔ ko camion dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ale kɔni kun falen don sɛ la, ni an b'a fɔ olu ma ko tubabu sɛ. Ko o kɔni kun bɛ, o caman kɔni kun bɛ o mobili tɔgɔya in kɔni kɔnɔ. Nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko an ka jamana kɔnɔ, ko sariya dɔ y'a yira k'a fɔ min yɛrɛ k'a fɔ sɛw ale yɛrɛ ni kamamafɛn caman ninnu, ko olu kɔni tɛ bɔ dugu wɛrɛ la ka don an ka jamana kɔnɔ. O hukumu de kɔnɔna la, ninnu kɔni ye nin baara in kɛ ka nin sɛ tɔgɔya in kɔni minɛ. Wa hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na k'a yira k'a dɔn nin sɛ in kɔni bɔra yɔrɔ min. Wa an b'a yira k'a fɔ ko nin sɛ in kɔni minɛra Jiwo de, ni ale yɛrɛ ni Bamakɔ man jan kosɛbɛ. Ayiwa, hali bi o hukumu kɔnɔna la, ni maa ninnu kɔni b'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni na walasa ka dɔn ni sɛ ninnu ni u ni dumuni ka kan ani n'u ka dumuni man kan. Nka a yirala k'a fɔ kɔni, hali ni u ni dumuni kɔni ka kan, nka yamaruya kɔni t'u bolo ka bɔ n'a ye dugu wɛrɛ la ka don an ka jamana kɔni kɔnɔna na. Ayiwa, an balimaw, ninnu kɔni tun ye kunnafoni ye ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.